Seydou Mamadou Fenete Fedinya Mamadou Ala kira bangena Abdoulaye de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Ala kira bangena Minumbi kira feata nufle Abangena Makankalu de kira bangena Ala kira bangena أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادين تبشر في الله جباو أمي أوفو كأولي يماندون كدل الله سبحانه وتعالى في ألاك هنا ناكا كشنا كبركة ألاكو جيدي كو چايان كلنجلنا بلا جلن كان واجلو كنا كانوا ومولا دنيا كافو أمبا ماليلا دوغلامي نابي وليكو كمانتو Maulidin Nabawi nyinama yale hukumu kono la dala kola sango san jamiyatu ansardin tonde munumbe kumantu ubi jega fara nyogon kan ku kan sojanu ka farfoni ira ala kirabba ka bangini kola anfleni san ba flani tan kono to ta keneka min kera kumantu dugu kono jamiyatu ansardin jabala era kofela la balonci kene bilibili ba min be kumantu dugu tigila ka utume kene kono fokata se demsenyama uma kata se anga fangala mo cha mama kumantu alislamew ubela jelen bora kaniko inke ni soja ani farfoni konnana wajulu ke karamogo otunye tapa kone ninga fara karamogo Dirisa Kulubali kan TV Shirfila tamadew ye femu insoro anga je ko bara shiri anyogo fe andi nyine few amanga sababu nyuma fu noye Bashina Traoré de ani ba Madani Haidara de bangone jangne shirifu ke farafina kuna wologodu jela tige fa rafula yarabi abe mini jeni lahar ala ko kai abe srami torola ala ka do anoche amen ama nyini ala fe aga mawlud na wujigina ani mugo no bega mawlud ga no fili branchile me shirifu ga indala yarabi mawlud ala ka be kunje herela amen toro kana mawlude shisro amin ala ko kanya amo ke kira kama amin amin nam bora nyamgo ya so tokola ambe jama befu cheni muso demse ani makroba fa me mugo na to soro o kana mugo ta to soro amin ambe bedo kira mando yana ka fo mawludu adabe na herela ala ka kunje herela jama bela jene fo fanfa yi seyda kun kinaya bi ne ba bela jene fo kerengere ni yaro mo ti ga ni fo parce que bamanon ko le ko ni so ja ba to ko ni ko ka tasma fi nan ñu si ma fa a daji ba fa ne be foli kerengere ba madani vraiment ay drama ka kerengere ade vraiment no e badrai ne danon terdi bajalay ne bayamna bolo domna kata doni biche vraiment ne ukeno fokate ma damaka olela ni una na ko ne ka kuma ne tisga kuma ka jamba ne be jama bela jene fo ko venye ne organiser ala ka bela jene sara ala ka bela jene sara min bora dugo ro kana ala ka bela jene sara ala ku nyuma seso ala kana foshi ushila ala ni kira berega ko to alquran lo homa ko to salam mamadu salam ambe bela jene fo al mami mbatola ambe bela jene fo kakla foli kerengere joni ambe foli kerengere anga kudwai ale mi anye je yoroyi mayala ani Allah Taala ka dinena noye ankara mo al murshid ad-da'i ila al-kitab wa sunnah as-sayyid al-sharif Usman Madan Haidara sharifla amme afu ninga abarkada niyaye ambe joni joroyi nabi kabolo kunjo ana kwanye almamiye kanye karamoye asabuye an karamogo de note an ɲɔgɔnna minnu bɛ yen u bɛ min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ bi nka ala ma sɔn anw ka kɛ o ye o la an bɛ an karamɔgɔ fo k'a barikada a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen lajɛlen ye nin ye faso kunnawoloko de ye ko n'a bɛ taa faso kɔnɔ ni jamako de don ni hɛrɛ b'a la an ka dubabu de don ala ka a taga ɲɛ
saron ta jama ɲinan ta jama ka shano ala ka san wɛrɛ ta jama shani ɲinan ta ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ambizari tɔgɔ la dinɛ tɔgɔ la vraiment o ye cɛsiri min la commune kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn parce que o bɛ bɛɛ donna da kelen ka bɛɛ bɔ da kelen an ka duwawu ni foli bonya ka taa ala yɔrɔ la n'o o bonya an ka dugutigi bi yan dugu tɛ yiriwa ni dugutigi tɛ ko ko bɛ kɛ dugu kɔnɔ dugutigi de ta ka dugu ye an ka foli bɛ dugutigi ye an ka foli bɛ ambizari ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye Kumando commune kɔnɔla la an ye bonya dɔ ye kɛnɛ kan n'a y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a kɛ nin cogo la ta faso bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛ bɔ o dingɛ kɔnɔ parce que Mali ko ye fɛn dɔ ye bi ɲɔgɔn taro de don ka bɔ yen ni dɔ ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ jɔ b'a wajibiya fo ka bɔ yen ka dɔ wɛrɛ kɛ e na o yɔrɔ la mais min b'a ka nafolo bɔ a kun k'a fɔ nin ye ne ɲɛmɔgɔ ye ne b'a dɛmɛ a ka baara la or k'a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan an ka foli b'a ye a ye nafolo ni ta yɔrɔ min ala ka dɔ fara a kan nka nin ɲuman bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la bɛɛ ka duwawu k'a ɲɛ ala ka ne ɲɔgɔnna siya commune kɔnɔ ala ka siya faso kɔnɔ faso bɛ danga min kan n'o ye an bɛɛ lajɛlen dusukun kamikamilen don diɲɛ don o don an tɛ se la ka da ka sunɔgɔ ala ka ji suma ka fura ye ala ka an ta kɛ la ko la mais an baden minnu bɛ yen n'olu ɲɛ bɛ tɔɔrɔ la a ka di an ye ala ka hinɛ o la o bɛ faso cɛ la o bɛ cɛsiri de la faso la mais n tɛna bɔ kuma la fiyewu n b'a ɲini jama fɛ ni jama sɔnna bɛɛ ka wuli ka taasi bila kɛ an ka kɛlɛden minnu bɛ sala an tɔnkɔrɔ or que an ka da ka lafiya an ka wuli ka taasi bila ko an ka duwawu k'o ye mawuludi bonya kosɔn ala ka yen fusa ma ne yan an filɛ kɛnɛ barikama min kan nin an bɛ soli a kan ka soli a bɔnna bɛɛ lajɛlen kan ala k'an don lahɔrɔma na an badenw an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo yanni ka foli kɛ n b'a fɔ ne de Alima Tarawele musow ka ɲɛmɔgɔ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Ansar deni ani Ansar kanubagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen minnu ma kɛnɛ sɔrɔ n'olu bɛ so kɔnɔ n'u tulo bɛ an kana an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen bana ye minnu bɔli ka se yan an b'a ɲini ala fɛ ala ka bana nɔgɔya an ka foli bɛ aw fɛnɛ ye o kɔfɛ an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'a daminɛ Daramani Jalo la ka jigin ka na bila fo Bakari Kulubali ni Seydou Kɛlɛkɛlɛ ninnu an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an b'an karamɔgɔw fo ni an bɔla yen an tɛ ɲinɛ an nunjuru minɛbaga kɔ musow ɲɛ jɔyɔrɔ cɛw anw kan tɛ aw ma o an ko musow de musow filɛ place min na nin ni Ayidara kun tɛ salan bɛ ka tafe bolo t'a la donc o la ni Ayidara kɛla sababu ye ka anw kɛ an cɛw jɔnforo ye an bɛ Ayidara fo la k'a barikada an ka foli b'a ye a Seydi Cherif Usmani Madani Hayidara k'an fɛ tugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ni Ansar deni musow ka folikan ye Kumando dugu 37 bɛɛ lajɛlen ka musow ka folikan de ye nin ko k'a da aw tulo kan ko a bɛɛ lajɛlen da se k'a tare an karamɔgɔ kɔni a y'an bila sira min kan ni ala sɔnna n'an y'a sira tagama a tɛ laban foyi la fɔ hɛrɛ kɔ ni an y'a sira fɛnɛ bila a tɛ laban foyi la fɔ bɔnɛ ala ka ne ni aw kisi u ma donc o la ni ye Alima Tarawele ka folikan ye an bɛ dan nin yɔrɔ in na hakɛto bɛ nin ka sɔli Muhamadu ya rabbi ya rahman an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo an sigila hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la ya rabbi Mali kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ siran na anw minnu bɛ kɔ kan an bɛɛ bɛ siran Mali kɔnɔ ni Mali balawu ye ya rabbi a nɔgɔyabaga la ya rabbi ala k'a nɔgɔya fitna fɛn fɛn bɛ silama jamanaw na ya rabbi a nɔgɔyabaga bɛɛ ala tana ya rabbi an ma ɲini ma saban fɛ ya rabbi ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔyali kɛ mawuludi bonya kama ya rabbi an bɛ duwawu sama Cherifu cɛ ma Cherifu cɛ ya rabbi an b'a fo ka wali ɲuman dɔn hali ni tɛ amisari ye hali ni i tɛ foyi foyi ye i yɛrɛ k'a dɔn kan min bɛ Cherifu cɛ da ya rabbi hɛrɛ de don adamadenw a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ nanfigiya ma ɲi maa maa bɛ na n'o sira ye k'o sira gbɛ ya rabbi an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye a n'a ka denbaya ya rabbi ala k'an n'u lakanda a n'a ka denbaya ya rabbi ala k'an n'u lakanda ya rabbi Kumando dugu ala ka sabati Kumando dugu ala ka sabati dugutigi ya rabbi a bilalen bɛ jama min ɲɛfɛ ya rabbi ala ka s'a kɔrɔ alimamiw fana bilalen bɛ jama minnu ɲɛfɛ n'o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ya rabbi ala k'u s'a kɔrɔ karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o bɛ denmisɛnnin kalan na ya rabbi ala k'u se u kɔrɔ ala k'o kɛ kira bonya kama bi don ma ni bonya kama sɔli ala rasulillah a fɔra nafolo min ala ka barika don a la ala kana ban pewu a hamina ta ya rabbi ala k'u bila a jɔrɔnako n'an ta ala k'a nɔgɔya a denbaya ta fanga ya rabbi ala k'a nɔgɔya ye ala kana amadu diɲɛ na ala kana amadu lahara ya rabbi nafolo ye ala k'a jidi ala ka barika don a la kira naso kama sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah ɲuman fara ɲuman kan
kabanya kuntigi mangai jena sinya mogo musa kone kuma duya no ko isa ili dirita kale o dama ngo abonno fi sabillahi mo nyugo ya kama ya rabbi ala ka jidrai ala ka barka to ala aba nyamo wa mina ya rabbi ala ka tafadam ala kana de sako ko mo ko wala ku krabai ala ku beduma na so ka Allahu akbar ala ka bo Allahu akbar ala ka bo alhamdulillah jigide alhamdulillah fara alhamdulillah ga abai wa fara ga amma in ala ta ya rabbi ayaba na ala ka barka to ala ka bi doye dombari mo mo ya nganya mansiri amma in ala fa ala ka besa ni kan nganya ala ka shabu ya sallallahu alaihi wasallam no go kuma ambi nzoja keneka sigatala nyanga kira bele ba kira mi nale ko kunte ala ko fuike ai ala ka bangle sanyelema kosobe ami ko keneka sigatala o kuma mi na ba bela jenen fu mun bora du gerla kana an mun bora du kono ala ko bisi bema sigatala amani ala fe sancha mala ko yira anna amin amin kirayin ala ka kanu do andu sukuna amin amin amina wajul minge a fonto malaka dama amin jogol ma ala ka di mogo mada ala kula kuyi kone nasoro mogo dalino ala kula fen caman bi sina naam sisa soro o bana sisa soro ali wajul o bana ali be ala ka dana dama amin amin ka fo idala kundara ala kula ta bane yo ai ne dara ala kula abi doy ka baradala isi ñogon ba do ila abi doy ka demayala naam opma abi doy ka jela sigatala ala be atiyenyela ai ngaga kelon bi sigatala ala be jon sigan bala ko ala ti wa chaman dalelo ko ala be mais ni saraki do kabur kono kosobe ibi wuli ka kɛ ɲɛnama ye depuis fɔlɔ kafiru ma daw la fo ka se bi ma mɔgɔ caman tɛ bi dugu ma bilahi ni saraki bi wuli siga ba dusukun na o kuma ma ɲini ala fɛ nɛmɛ fila in ala ka nin yɔrɔ yala kɛrɛnkɛrɛnlen ala k'an da la naam والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله الأطهار وصحابته الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وقت ملون كفى أما يني مسابين فى كيشي النمى أكو جدي مغوكا مغو مين نايو تشيدي هنا كما دافن بي نوي محمد كيشي نمى باكا محمد ميماكا جوغو ساوي ala kana yɛrɛ karamɔgɔ ka jugu sago ye amin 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 ndela ko fɔ badru kɛlɛ kɔfɛ kafiri ba dɔ tun bɛ yen kosɛbɛ don dɔ la u fila sigilen bi baro la o y'a sɔrɔ badru kɛlɛ kɛra siga t'a la kira a ye magan kafiri caman faga ka tila ka caman ɲɛnama minɛ kafiri kosɛbɛ ale de bɛ ɲɛnama minɛ jɔnw na a n'a terikɛ sigilen bɛ u bi baro la a ko a terikɛ ma a ko kun foyi tɛ ɲɛnamaya la dugumakolo kɔ ka bilen yatimɛden i k'a dɔn a y'an ka cɛŋana bɛɛ faga wa ne yɛrɛ den b'a bolo kasodenya la ni walijuru ko kun tɛ ne la ani ne denw ma kɔrɔbaya n'o ko kun tɛ fɛrɛ tun bɛ ne bolo ka taa madina ni ka taa faga ka da kan n bɛ taa ko n nana n den nɔfɛ o tuma ni n gɛrɛla dɔrɔn n b'a faga ani min bɛ baro la ɲɔgɔn fɛ a ko o ka nɔgɔ n'o jalagɛla bɛ e la ne bɛ se k'o kɛ walijuru min b'i la ne b'a bɛɛ sara i denw wa n y'o fara n ka denbaya kan kuma kuntala surunya o kɛlen kafirikɛ in a y'a ka npamuru don mina la n'o ye baga ye ne ka madina sigɛrɛ a taatɔla umaru y'a ye o y'a minɛ o ko ala jugu mana ɲumana madina ya fiyewu o y'a minɛ n'a ka npamuru ye ka taa kira yɔrɔ la a ko i k'a dɔn n ye nin kafiri minɛ npamuru b'a bolo a bɔlen don an tan kɔnɔ n b'a dɔn fiyewu a mana ɲumana o donna so kɔnɔ min kɛ
kira ko Umar ka muru dama Umar ye muru dama kira y'a ɲininka a ko nara munaya a ko ale mana foyi la ko ale nara den de ka kula den min b'u bolo ɲanama jonya la ko a nara o nɔfɛ kira ko tiɲɛ fɔ a ko i mana o kama dɛ a ko ale mana foyi kama o kɔ kira ko a ma a ko don min na e Safuwanu sigira ne ko a ma ko ni walijuru ko kun tɛ a ko n'i denw ka dɔgɔya ko kun tɛ k'i tun bɛna Madina ka na ne faga a ko e de m'o fɔ wa a ko nka Ala b'i n'o cɛ i t'o sɔrɔ fiyewu o yɔrɔ la kafiri ka ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah a ko ne sariya Alahu Taala ye kelen ye e Muhamadu Ala ka ciden ye ka d'a kan an ye nin kuma fɔ yɔrɔ min na mɔgɔ si kun tɛ an fila kɔ o kuma foyi ma nin foyi ye fana kɛra Ala ye a tuubira kafirikɛ n'o Safuwanu ye ale bi Maka ye a nisɔndiyalen ye n'a taara baroda o baroda la a nisɔn ka di a b'a fɔ ko sisan kɔni ko tile 2 na a ko koba dɔ bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ sisan min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ban don o don a bɛ t'i munumunu Madina sira la n'a ye dugutala mun bɔtɔla ye Madina fan fɛ kana a b'olu ɲininka ko yala ko kura ma kɛ Madina bi wa u b'a jaabi ko non ko foyi ma kɛ ye bi fo a tora ten don dɔ la taamaden dɔw bɔtɔ Madina kana a y'olu ye a gɛrɛla k'u fo foli kɔfɛ a y'u ɲininka a ko yala ko kura ma kɛ Madina tile filɛ na wa olu kama ko kura dɔ kɛra dɛ o kɛlen kafiri nisɔndiyara a bɔra ka taa munumunu fura kana ni ka na ɲininkali teliya u kɔfɛ a ko ye mun ko kura ye fɛn jumɛn de kɛra Madina sisan a y'a ɲɛfɔ ɲɛna joona o kɛlen kafirikɛ min n'ale jigi d'a ma ko bɛna kira faga u y'o de tɔgɔ fɔ a ye k'i k'a dɔn o de tuubira sisan ni ka don silamɛya la k'i k'a dɔn kira b'a la k'o kalan sisan kuranna la a k'o yɔrɔ la jɔlen dugukolo munumuna n'a ye a ka dumuni dunnen o kunra kɔnɔ o tuma i k'a dɔn Ala kira a ma ka jugu sago ye an ma ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ Ala kana ka jugu sago ye o kira ba in an ma ɲini Ala fɛ kisi a nɛmɛ Ala k'o jida kan a n'a ka sahaba ɲumanw a n'a sodenke sanumanw ani mɔgɔ fɛn fɛn sɔnna ka to a ka sira tilennin kɔ fo ka taa se sara dɔ ma n'o ye lahara dɔ ye an ma ɲini Ala fɛ Ala ka kisi nɛmɛ k'o bɛɛ ye naam لما انتقل نور محمد صلى الله عليه وسلم من ظهر جده عبد المطلب ako kuma min na kira belebele n'o ye Muhamadu ye ko n'a nɔrɔ ganana ka bɔ a mɔkɛ solo la ni ka taa a fakɛ solo la n'o ye Abdullahi ye naam إلى ظهر ولده عبد الله بن فاطمة المخزومية نغتا عبد المطلب دين سولولا نوي عبد الله من بامسي فاطمة الله أكبر نعم على قدره واشتهر فضله بين العنام إيكا دون أو يرولا الدرجة كروتلا سيغاي أو بكاو أكفتا منشيا أو تشرلا دافين بين نيونشي كداكا كيرا أني مغتكلي ودلا النبي موسى على ينغا دونولا ako ere alaka alaya kɔfɛ kada ka dono temra foyi kunte ala kilempi ko ako fɛn jumɛn kɛra filanan ka fara ye alaka kuma kundala sunya Allahu Taala ko nabila Musa ma ako ni mako bi ola ne yɛrɛ ala ne ɲɛda nɔrɔ dɔ minɛ ni ka fɔ ma ko kɛ n ka ɲɔgɔn ye n'o ye Muhamadu ye ako ni mako bi danbe fɔlɔ la ka fara ni alaka ako o de ye Muhamadu de ye Allahu Akbar o kuma nɔrɔ o ti gbansan ye a ko tuma min na ni nɔrɔ bɔra Abdulmutalibi la Abdulmutalibi la ni ka taa Abdullahi la min ba ye Fatumatu ye k'i k'a dɔn a ka fusamasiya cɛrila dabɛn ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ si ti dugu kɔnɔ i n'a fɔ min b'a bɔ dabila la i tɛ taa baroda si la n'i ma taa tɔgɔ sɔrɔ ye a kɛra komi ale kelen bɛ de bɛ dugu kɔnɔ naam وكان يتلعلع في جبينه كالكواكب الدرية ako nɔrɔ kun bɛ kebe de a tamanda la a tenda la i n'a fɔ dolo min jamayalen don naam فمرت عليه قتيلة أخت ورقة بن نوفل
ako don dɔ la kutela tu tɛmɛra la min ye warakatu balimamuso ye min Nawfal den ye naam fada'atuhu li nafsiha e k'a dɔn muso in ye Abdulayi wele ka taa yɛrɛ kun ma ni o ye jinɛya ye Allahu akbar naam fakala la arda bil haram a ko an tɛ jinɛya kɛ dɛ ayi u t'a kɛ fiyewu ni y'a sɔrɔ ala ko tɛ yen ni y'a sɔrɔ alikaba falen don boli la nka ninnu ye jinɛya tun de danbe kama hali fɔlɔ bamanan bana jinɛya la danbe kama an karamɔgɔ de ka kuma de filɛ nin ye a ye nin de fɔ fo ka denmisɛnnin caman lamɔ bi mun t'a dɔn ko jinɛya ye fɛn min ye o tuma bamanan bana jinɛya la silamɛya dinɛ dun bɛ jogo bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka d'a kan silamɛya ciden n'o ye Muhamadu ye a ko Alahu Taala m'ale ci foyi kama fo n'a kɛra de kana jogobaw dafa Abdulayi ko muso in ma a ko anw tɛ jinɛya kɛ anw tɛ jinɛyakɛla ye naam فأخبر والده عبد المطلب بما دعته إليه المرأة e k'a dɔn a ma da o ma dɛ a taara a y'a ɲɛfɔ a fa ye ko i k'a dɔn muso in kun ne wele ka taa jinɛya ma a y'a ɲɛfɔ fa ye naam فأخذه وتوجه به إلى دار وهب بن عبد مناف o yɔrɔ bɛɛ fa y'a bolo minɛ ne ka taa Wahabi ka so min ye Abdul Manafi den ye naam طالبا له الحفظ والاعتصام o tuma ni ka taa tanga ɲini a den ye ani a bɛ se k'a ye a ba b'a yɛrɛ ka cogo min na ale den kana faden to dun jinɛya man ɲi dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bira dingɛ kɔnɔ hali faso kɔnɔ i k'a dɔn e tɛ se ka kuma gɛlɛn fɔ faden kɛnɛ kan bamananw kama ko faden to denmisɛnw a ye jinɛya to yen a man ɲi Alakira ye a ka sahabaw wele don dɔ la denmisɛnninw wele a ko a ye jinɛya to yen a ko koɲɛ 6 bɛ jinɛya la a ko a bɛ jinɛyakɛla bɛɛ lajɛlen sɔrɔ diɲɛ la yan 3 bala o b'i sɔrɔ diɲɛ la tɔ 3 o b'i sɔrɔ lahara a fɔlɔ a ko jinɛya a bɛ mɔgɔ gɛrɛsɛgɛ dɔgɔya jinɛya a bɛ maabaya bɔ mɔgɔ kan jinɛya man ɲi dɛ n'a fɔra ko alimami ye jinɛyakɛla ye i ka alimamiya tiɲɛna ko a bɛ maabaya bɔ mɔgɔ kan a sabanan ko jinɛya a bɛ mɔgɔ si dɔgɔya naloma dɔ b'a fɔ sisan ko karisa ko sunkuru caman b'a bolo ko nka ko miliyɔn caman b'a bolo i t'a ɲɛdɔn a t'a dɔn dɛ o miliyari joli joli bɛ yen suko ni dugujɛ cɛ n'o ɲɛ bɔra bugudala mɔgɔ fɛ o ka ca kira tɛ kalo tigɛ wa ala ka yɛlɛma a ka teli jinɛ a man ɲi o tuma denmisɛnninw a kana ta denmisɛnya jama lahara don denmisɛnya a ɲininkali bi kɛ ne ye baro fɔ n ka kuma wajula ka tɛmɛ kuma caman maa min fɛn an bɛ kuma min fɔ ye an bɛ kira ka bangeli kan an b'a seereya an b'a dɔn fɔ a da n y'o fɔ karamɔgɔ a sarati sɔrɔ mɔgɔ bolo nin ye denmisɛnnin dɔ ye a ye baya kɛ o y'a sɔrɔ ale tɛ silamɛya sira kan n bɛ ka min fɔ n b'a a tigi dɔn n b'a bɛɛ dɔn baya kelen kɔfɛ o y'a sɔrɔ kira ka baraji bɛ yen ni o de ye cɛ ni muso kana fɛrɛ yɔrɔ la mɔgɔ tɛ yen nka ale t'o ɲɛdɔn ale ka baya kɔfɛ tile dama kalo 1 i k'a dɔn dɔ de y'ale bila k'a ka taa ka dɔgɔ ta musokɔrɔba y'a bila k'ale ka taa ka dɔgɔ cɛ sara la wotoro la o y'a ale n'a denmuso ci ɲɔgɔn fɛ k'u ka taa ɲɔgɔn fɛ denmuso sunkuru falen mɔgɔ si tɛ yen u fila kɔ mun kɛra fɛn ye fana ale bɛ ka taa ni fale min ye o ye fale muso ye u bɔra dɔrɔn falecɛ dɔ tugura kɔnɔ o kɔ fɔ kungo kɔnɔ o bɛ ka taa yɔrɔ ani dugu cɛ bɛ taa kilo 4 kilo 3 la mɔgɔ si tɛ o bɛ tufin kɔnɔ ale ni muso fila ani fale fila u ye fale file k'u bɛ dɔgɔnin yɔrɔ min na falecɛ gɛrɛla falemuso la bɛɛ ɲɛna ko nka o y'a sɔrɔ Sheriff Madani Haidara
a ye fɛn min inventé n'o ye baya ye o 6 b'ale bolo Allahu akbar a ko fɛn fɔlɔ min jigira ale kɔnɔ ko hali n kun ka bi ni min kɛra nin ye bi ko nin kun ka kɛ ka kɔni ka baya kɛli ye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah muhammadur rasulullah Allahu akbar na ale ko ne ka 6 in billahi ko n ti dɔ bɔ a la fiyewu Allahu akbar wallahi ko 6 in ko fɛn ti bɔ a la ale taara nin kungo ta la ka segin ani muso ɲɛ o ma kɛ 4 ye fiyewu a ko ne y'a farikolo mun ɲɛ ma kɛ 4 ye o sira bi jɔn bolo mɔgɔ min ni hakila don mɔgɔ o sira bi jɔn bolo nka i b'a sɔrɔ hali o muso cɛ bi sɔn ka karamɔgɔ dɔgɔya k'a sɔrɔ karamɔgɔ ye baraji da e muso ye kungo kolo kɔnɔ mɔgɔ si tɛ yen sitana faral'u kan k'a kɛ fale ye k'a ɲɛ yira u la nka karamɔgɔ ye ka layiru kama e muso tunira hali bi baya ninnu ala ka dafali ninnu an ye gansan tɛ dɛ n'i y'a ta i b'i janto a la de n'i y'a bɔrɔtɔ i nanfigilama bi to mɔgɔ kɔ i tigɛli i yɛrɛ la ala ka dafali ninnu an ye o tuma muso in Abdulayi ma sɔn jɛnɛya ma o kuma gɛlɛya kama fakɛ y'a bolo minɛ tuguni ka taa Wahabu ka so ko ka duwawu k'a ye ala kana ale den kɛ jɛnɛyakɛla ye naam والحق أن الله سبحانه وتعالى طهر أصوله من صفاه الجاهلية ako tiɲɛ yɛrɛ ye min ye ako tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko Alahu Taala ye Muhamadu bɔnna a yuruya a nana sira min fɛ ko Alahu Taala y'a saniya ka bɔ kodɔnbaliya damicɛ walew ma o ma sɔrɔ la fiyewu naam وشرف بطونه والأرحام i k'a dɔn Muhamadu tɛmɛra kɔnɔbara fɛn fɛ a nana denso fɛn fɛ Alahu Taala y'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔta k'a bɛɛ lajɛlen saniya bilahi k'a daminɛ Adama la ka na Muhamadu la jɛnɛyakɛla ma tɛmɛ o furancɛ la fiyewu ala ka kɛrɛnkɛrɛnlen don naam فتزوج عبد الله بآمنة البتول المردية i k'a dɔn Abdulayi a nana musoba in furu n'o ye Aminata ye ni o ye bogotigi sarama in ye min jandenw bɛ a yɛrɛ la danbe la ani yɛrɛ dɔ la naam وبنى بها في شعب أبي طالب i k'a dɔn u y'a ka kɔɲɔ don Abi Tɔlibi ka sofa la naam فحملت بأفصح الأنبياء لسانا a ko yɔrɔ la a jɔra ni nabi ɲumanw lɛ walawalentigi ye nabi ɲumanw nɛ walawalentigi a jɔra ni o ye naam وأهلاهم في الكلام a ko min ka kumakan ka di ka tɛmɛ na ɲuman bɛɛ ta kan a jɔra ni o ye a ko lahara don i k'a dɔn wuladala ɲɛnajɛ dɔ bi kɛ arijinɛdenw fɛ o wuladala ɲɛnajɛ la Alahu Taala b'a ko dɔnkilidala ka ɲuman mun tilala ka bila arijinɛ k'u ka kuma ka u kanw legelege wallahi k'olu kanw jafɛ fɔ arijinɛ filabulu bi lama Dawuda bi bɔ yen o bɛɛ kɔfɛ Alahu Taala bɛna ko Muhamadu ka kuranna kalan arijinɛ kɔrɔdenw ye wallahi ko o kuranna kalan ka ja tɛmɛlen ninnu o b'o bɛɛ lajɛlen double siɲɛ dɔmɔ ale de ka di ka tɛmɛ na ɲuman bɛɛ ta kan ale bɛ ala ka kanu don an dusukun na mɔgɔba bi tɛ koyi a bɛ ye tuma min na ti dɔn kira don min na n'a taara Tɔyifa mankankaw kɛlen ka gɛlɛya bila a da la n'a bɔra a n'a ka jɔnkan hɔrɔn n'o ye Zeyidu bunu Harisata ye a n'o bɔra ka taa Tɔyifa a taara a ye dugu ɲɛmɔgɔw wele ka sigi a ko ale de ye Alahu Taala ka ciden ye a bɛ fɛ u ka fara ale kan ka ci in s'a seyɔrɔ la dugu ɲɛmɔgɔ dɔ y'i sigi k'a lajɛ a ko ala ma mɔgɔ si sɔrɔ dugumakolo kɔ kan k'o ci kana ka dɛfɛ ma e kɔ tɔ kelen k'o ma o a ko e b'i da don nin da la wa a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'o ye nin jaabi a ka fisa n'o tigi ye nin fɔra an ka Muhamadu ma mɔgɔba ti dɔn a ɲɛna o olu ɲɛ b'a la kira bɔra Maka kana k'a bɛna dɛmɛ ɲini u fɛ ani ɲɔgɔmɛ caman mana ani nafolo caman mana k'o de ye Alahu Taala ka ciden ye olu de ko ala ma mɔgɔ si sɔrɔ dugumakolo kɔ kan k'o cɛ kɔ
o kuma an ka soma an yɛrɛ la fɛnba bɛ ye tuma min a ti dɔn o de la an karamɔgɔ hali diɲɛ don dɔ la n'a fɔra ko karamɔgɔ se delila ka jɔ nin dugu in kɔnɔ wallahi mɔgɔ bi kabakoya ala k'an b'an ɲɛfɛ naam وفي أول ليلة من ليالي حمله صلى الله عليه وسلم أكوي كاردون جوكراني كيراي كيشي نمي باكا شو فلا مينا نعم أغلقت أبواب الجحيم الله تعالى كو مالكي كا جانا ما بونا وداتو الله أكبر الله تعالى رأي نوزو جاري محمد بانجلي كو جانا ما بونا وداتو نعم وفتحت أبواب الجنان الرضوانية Allah ta'ala jenji arjina gari nyoma kuka arjina dabe yelebi nam wattala ala hayyul qayyum akum musabara yengira watajalla bi rahmatihi wa ridwanihi atajalli al'am eka don ayingra naka hinay anaka makari anaka jen yengilla dafen bela jeni labora mina nam وهتز العرش طربا أكو دون لو رشير الله مرة نعم والكرسي عجبا إكارو كرسي رأي جيجن أكبر يالي الله أكبر نعم وانتشرت الرايات الربانية إكارو ما كان يدربو تلا جن فام بفه كير الله بنا بمسرني ميجا بما كراينينا كذاك نين بنا فندي ميدي Chili laba dobina nunu ye 100 million ke mum ka fonye opma depuis 100 million ko fede abi fuye chili laba dobina ana pma sunyara opma o ko blale sena kaba ko refle urubuloni Allah akbar nam watala ala tilka inatu bil anwar ika don ko soro fe no kefew Allah taala ka dafew ako oru bela jine kebe yara كاو برجني نورو نعم وتنكست على رؤوسها الأصنام والله أكو دونشو كوريشو كبرو كارلا كبيو كنغلوكا نعم ونتقت دواب قريش بالمقالات العربية إكارو دون كوريشو كدابو كمارا ني عربو كان جيلي مي بفامويا نعم وقالت همل بالرسول الله صلى الله عليه وسلم إكا نيوغو ميباتا أبولولا إكا سوكونا والي ميكا سوكي إبا مانغا مكو ako jokrani kira bay bi koy kira min ko mi ga ka fo ako jokera na yebi nam ورب الكعبة فهو إمام الدنيا وسراج الأنام ako ankalla alkaba mala ikado nindi davon ka fitna yelidi nam وفرت وحوش المشارق إلى وحوش المغارب بالبشائر ako don koron waraw oruni vitesse klebi waraw soro kayro la o femi bi sina bi aw ba shidon wa o ye nyogon nusoja ni muhammadu banni nam وبشرت هيطان البحر بعدها بعدا بظهور مصباح الظلام ako jigo toro bi nyogon nusoja ni dibi fitna yele o bangli ni muhammadu ye anga nusoja na yede ne la mebaw an kana kuleti ko muhammadu ay fɛn mun fɔ an kan jija cogo bɛɛ an ka ko nunu ɲɛna an ka sira minɛ ni tubabu ye telefɔni dilan a bɛ papiye dɔ d'a kan walima n'u ye furakisɛ dilan u bɛ papiye dɔ d'a kan o tuma kana bila tile kɔrɔ nin ma ɲɛ a ma walahi muhamadu ka cidenya de ye adamaden papiye de ye n'i y'a lajɛ ka baara kɛ ni a ye e denw ti malo e kuma tu suli faso kɔnɔ walahi hɔrɔnya min b'i bolo dɛ ala ti masakɛ bolo silamɛya nɛmɛ bɛɛ de ye o kuma k'i k'a dɔn dafɛnw ka fitina yele de don ka sira yira u la nam wanada lisanu halil kainat ako o waati la walima o don i k'a dɔn kɛnfɛnw n'o ye Alahu Taala ka dafɛnw ye a ko olu yɛrɛ nɛ lahala ye wele da u yɛrɛ ma waati yɛrɛ wele da ka dɔ ka yɛrɛ ma waati ko cogo di nam جاءنا اليسر بعد الشدائد الأسرية a ko nɔgɔya nara anw ma dɛrɛ gɛlɛyabaw kɔfɛ kɔni gɛlɛyabaw kɔfɛ nɔgɔya nara anw ma ko dɔ bila ye gɛlɛya ye ala k'an kisi a ma n'a diɲɛ a baraji la ka kɛ jugo ko ɲuman labanko jugo ye ala k'an n'a kisi o ma an y'a daminɛ funangɛniya la k'an si birindi ka taa an da ala tigɛ k'a sɔrɔ an bɛ baara in sira ka ala k'a nɔgɔya an n'a ye ala k'o kɛ a ɲɛda kama sɔlu ala musafa la n'an bɔra yen
ammi foli sama angara mogoma no ye asajidi e sherifu Usmani Madana Hatra ka shini ni ala fe ani keneya ani wasa ani karama o nyine ala fe ala ko di anama amin abona ni amona ala ko ke ala sakoy amin juguti ba jona jugu mi mana ye ana bona wala anya ala do ani jugu nonja ala ka tondo je amin ala shi ala ka di abona bela jenema kene ala ka faraka ala ka besa yere koro ala ko ka nyana kama sallu ala rasul wala mbadew angara mogo klala kuma bela daron komi kulla ben jogo kama ami segi daron ka andala maga aw yenote kuma be fola akuma naneni aw yesa ka ala jira ana ka ala kira ka kuma ka fo anyana ka jira ana ko atito sena ka la harayira ana ko an segi yoro yenye Allahu akbar wala fushiti o kofe ni joya do ifle yoro mine itina toya ibita yoro mine kanga yenyeski wala mbafu wala yananga janfa aye kuma min fo o kele ne do mama kadrome dona mauludu in la beni strafe amba nyina ala fe ala ka beram bla 100 milliards la amin ala kana machine ne sa ka fe molela amin ala ko ke anyara kama sallu ala rasul kerengere nyala amole make no ye Bokari Kulubali moto koy bala make ye e kanu so jayran no ye adu jaloy moto koyna dande no so jamina amba nyina ala fe ala ka kanye sra su tigendo ko yala amin ala so gerbuke ammi foli sama be mani sangaina mammi sigimina ya no ye Idrisu Kulubali ye yakumantubi asababu ye ali faso ye njila moro male ye ambo njila moro kana asigiya Allahu akbar ammi sangale boya be fi sabilillah ala kama ambafu kanyina la fe ayan sigili menge asigi kala dumina ala ka fale aljina eta shidola amin Allah kanema yirisu mi famefe ayiro ala ko ke aljina yiru amin Allah kolo biye worobine biye amba nyina ala fe ala ka fale ka sara ko jilayi amin ala kana bona desire la amin ala mama ka nyuma zirama kuma nyuma na deme fengaro la anga foli bisa bema fitri wale kafiri wallahi sikatola wala yani watika antagama aywa wala na mi mamule shuna wala na jamate aywa shuere doke ukara anya hakili munu ka ala ka danve dolaje parce que ni adama dew naje dalla ala bolo ni femi ala bolo mengabo ala bolo kateme fe beka o adama de ayo fanyana qur'ana kono ka fo adama de ka bo ale ala yoro ay adama de bonya kateme ka fembe ka bonya jogo chamana abu tajika nawla ani gele ka nawla ayo gersega fe chenyula wala wadama di mi munyana dalla ala yoro kan valere kala ka bonya ka karama ka klako adama di la hala ya yedu kolo koka u yara dama nyogona ane unu ka machela abi ma jigi miseya abi ma jigi miseya de adama dew anfa adama dew ambe bi wele ko adama dew korbala ko adama dew faye adama nye amba ya hawawe fi mani blema ambe bora o ma flainela ka kleka ngeto ko nyona bi abi jigo miseya wala nye danve dota nyabi time o minga o mi nanyo bodala ka jogo dawta wala o minye ala ka dandan ve hakli ta fe sadri ati ko nyane ni chene no nga jogo daw bala ni yo ni ma ya jogo danyo ngrefe bi e jigi bi mseya Allahu akbar dan ve jumendo wuludu Allahu akbar nala fama ka je kono dimiti ala abe nyedimi Allahu akbar wulu yere jogo yenye e ba beye keneka chien yere la karamo ni mi wulu la e ka klaki yere la je wulu kerefe e ni wulu bi chugudi Allahu akbar ndi foshi fo e bi yere jabi Allahu akbar wala
angara mogo abangere fe wala na labeni babulu ni mago be wala na sopa simala nya sopa simata kitabu mi ngano nuzatul majalisidu joseph lana pashita ani saba a toka fara nyongonga ni hakili ni miri ni ngara mogo jena ko recherche ke nyombe no ye osazi ibrahim jakte grebu keni ala ya deme a fara la nyongonga anzera ka min soro o fara nyonga wulu yere jogura ka beni mawludu ye jogo mugani fla allah akbar o nyefanya wala o jogo mugan flayina mangutula tanunona ika klatugu ni shini ika damne fo sangera mawludu ni sere ka jogo mugani fla dafalen soro sellawla shumagawla hijilawla ika nando mawdu ye sangera mawludu keneka allah akbar ati soro sellaw mangudu kala mangudu ka kelenye bi ko atibo misirila odo koy dogere fota ke sike dogere teyo ko ni ko jiniya ebse ka foku yo dablawa ni ko sonyali ni ko mogofaga ni ko namara ni ko kalondige ni ko yuruku doro anga ta misirila abana ada serama la akbar to nyani madabla dan sago madabla wala o wuli mamulo bi aywa amina fengo fen voaka wuluna kukala eka sokono ebina beye nyela la akbar ika klaki yer laje e dutigi to ika klaki laje dutigi muso au ka klaka laje dutigi de chema na muso ma ani wulu yere bi chugudi anu jabi nyina yer lai famo ka klaka laje kabini jamana tigila kana ministry la o ka sa bure kono mogo bega klaki ka sokono wulu laje ni iyere ka chake daw laje okma ani wulu mana ke chugo mino anu jabi ayere lai maya chena jogo chena adama de ni tanu no masurala wulu fusayar ne ye sikatenna la akbar amenya balawo hina bana makari bana dongo do shubi boloro allah akbar waro ya fagadewa adama dim allah akbar nindo koy angara mgo yani shuka javanga taba nam inna fil qalbi khisalan hasanatan angara mgo ashina ngati chungoi hala ma basmila keble apresiledo ama bismillahi table ama sole kiraka akoy kado ko jogo bi wulula ko lu chakanyine jogo do bi wulula nyakanga dola hakli tigi fe mere kanga soma o yere kanga ladegi hakli tigi fe allah akbar anyefo mere kanga soma de angara mangata nam الأول أقا فلو نجافي كونو ديميتي نيديميدو ولو جوغو فلو ما كان مين فلني ميريني تاشيني قا فلو كسير الجوء كالصالحين أقا فلو يميني ko wulu bi kongo munyu ina fo mogo nyimo allah akbar ma nyima nya jogo bala ma nyimo ye kongo munyu kabini je kunungo wa wulu era bi kongo munyu wulu kuni shiti bashi ma yala kunni mami sabalela ko ina dola kale shini nam asani aflana yananga teme nyimi fo iyo famu koni yaro koni me wulula kongo munyuni aflana makangi miri mina sabo ala jonya yiye chugo doye kongo munyuni ala kira kuma noka wa kongo yere munyuni bi kenya di for guluma amina sama o nonde niye wulula je aka kongo munyu nafa nyanye aka aflana وما له مكان معروف كالمتوكلين ako wulu kayro kelindala ina fo mogo munu yu ka ko kalifa alala olu kera chogo mino jena de jige seme bagaw alala olu kera chogo mino jena ko wulu era biti odo basiru allah akbar wulu bi yakon me wulu angata de kata wulu joka soira na ko ni kabani nga soyi ote ai hale gwata fe ai wala kayoro kelenda la ka fo ni ya nyini iba soro ni njeino ni ya ka soyi ai ko jina tiga mase sojoma ale ko ni shumana ko ala yoro mino odo okore atubwa tigi fe nga ka boyeni otala allah akbar otala ale ka ko bi ala bolo sika ante wulu ko shugoni duguje ko tikam kola ede laga wulu sojolo yi ai
babo iyo me shebo iyo me nga wulubo iyo me ba e mo me ba o kuma wulu ti danve do ya wulu ko ni mena ta ka kanyi kangata nam asalis asabana wala yanamu illa qalilan kal muhibbin ako asabana ni mena ta wulu ti snogo fiu ina fo ala kanu jom ala kanu jom ne dugu klala o kanu baga no ye dali masay o kanu fe nyana fi bu mine o bi wuli ko nyana jenu o kanu fe chogo mino ko wa wuluti sunugo fi aka sunugo e doni Allah akbar o ye kono dimiya kono dimite e mana bo suwe wati o wati kuma dugu kla fe te wulu kashikame ani ala jes sunugo ma bi kolobo ai ha olu bi kashi magola ma shitike senga o wati fo cheni kelaw odo kamale ma wole muso dena wol ma songoro koko kerefe dena olu ba fo hi ne ma dade Allahu akbar o ya soro sotigi bi korondola wolu ko ko jiete snogo yore ko kamale ngoro shu bes nogola wolu ko ale yere ko ni kinyina ni dakun ko jiete snogo yore ko dali ko mana kay ko dali kun dala jabi ko fe Allahu akbar abita kaburu kono dali bi nyefe ko jiete snogo yore ma eka ala ko kelaw la jamunu waya ala ko kelaw ye club bi ngamadro ko chako mo asgala bi ko o yi felele ina fo bamadale dangala fo fajiri kina dola fajiri bi sel ka so neveri sila Allahu akbar de se ko ko fo ka farake sutigila gwatigi ni snogo ni choko ina ala ga snogo e doni nam rabi annanina wa iza mata la yatruku shay'an kazahidin global wa akonni wulu sara domi abi sade ina fo jena njigi magaw sachugo Allahu akbar basiru kabi ala kida fo sigi yorey wa chakoroba do wele kana min shika jabetaye iko nyine ngade ko kabi ala ka dakaye faranyonga kele ye do jime ko wulu do sarakana no chenklala wulu bi sade ina fo jena njigi magaw halim fini ngolo moroson ati sako tako ai o teke fiu akoti menenga wulu bi sa sota ko wadugo kolo tako ka fonga dugo kolo dobi yanfe nyo ke chitri fonze wulu ko Allah akbar wa ka fo aw mi baretela dugo kolo yanfe vela nofe wulu ko sike nene karsa nyo zoranga dutra la andala fangala wulu ko Allah akbar wulu bi sade ina fo jena njigi maga atako atanye abebita kata kaburula atita ka fu itako Allah akbar ote odo ede la ka wulu ko chet la bagawi ay ati saka sota ko ati saka dugu kulota Allah akbar ndo Allah akbar wala nasro la anda mala ko mulu fe no kamita ku toddodo ina fo wulu yere jena fe be ko chogo mina chogo di amase ka be jejo ron fitini ani jenyini ven fitini no kunga kasra me soni ibita ka wala Allah akbar sikatenna akundala manja o joli joli no kunyi yera nagani ni jena tiganye asarowla adugo kolo tigiyawla ne ya me yango nyana bola ne de ya nyana bobaye o be iye bi o yo ye nante ni bola ya bi nyana boy ko angata ba nam الخامس aduruna ولا يترك صاحبه وإن جفاه كالمريدين الله أكبر ميجويا ده أقدرنا كولوتا تيجي جافا ها سكا كده ولا يترك صاحبه وإن جفاه كالمريدين أقيكا دولوتا تيجي جافا هلنا تيجي يا جافا إنا فو نين فنجو تيجي ني ولي نين فنو إبيكو كوجونا وولونا تيجي أبيتي wuluta tigi java sikatenna la akbar wuluta tigi java
angara mo anga tla ka joya ninga anga jamana na je anga kla ka joya ninga adama deun la khala yala je kabine jamana tigila kana ministry la ana fanga bona kelengele akla kana ngadu kono nana janva kela envere boy wa amaka envere boy akirai la akbar jamana tigi ya ka jamana deun janva jamana deun ya jamana tigi janva akuma na fe jamana fama olu mago maga jamana ta chene na ta nyane na olu ye jamana janva oposhi ka fadron sikatenna la akbar chaki de la mogo janva kela envere boy okera e ka bara dajo irabbi ko janvante ni mara daina o iranata ote ate sellawla ate shumagawla ate jagabolawla wa bengera ka bi ko niti janvanje e danga de Allahu akbar bengero ka bi fo e ka ke janvanje sikatola wala fama faso janvana o tayara ulu dunda tigi janva mami ya faso janva ulu ta tigi janva udanyo ngorode anajabi udanyo ngoro ola dutigi tuguni mema muso janva o tayara dawbala ibi muso janva kata kenema kata wale muso nyini ki muso toke e sokono nana ye okma ulu dunda tigi janva udanyo ngorode Allahu akbar ananya daire muso mi ma che janva tuguni no kata kenema kasoro afulen no kata a che janva kata kenema eko ni wulu danyo ngoro wulu dunda tigi janva Allahu akbar nyefo ki tele kana do sokono ala kan so be amin abil laba chiya de law iyo mina bi abil laba odela ni mo mina bi abil laba odela Allahu akbar abete ode keranga sanga wule bi furla we nyonga nyamba take de la mago ye nyonga nyamba wa kuma mi nyamale nyeda ibo donga no ya adama data ntaraki kabula obeda bela kuma kangele mabi okelo ka kodo ko he chokonye gawa izrobi Allahu akbar afama konye gawa izrobi atake de la mabe konye gawa izrobi ameche tike be konye gawa izrobi odo Allahu akbar kasro olu yere de gawa fama faso janvana e gawa ministry faso janvana e gawa okuma na fe take de la mame me adama de ntaraki ku haka boroti ula minni mina ni manga mina ko mina ula ode gawa odo Allahu akbar shikatenna anga barake yero laje malinya bedda kelasiya mzaliyala ni feni ye kemei fuka wa kelen zara ola ubi no mi ka kalen jugo fereke ku danyonga ka kleka mine ekodo ne kunye gawai zaro ubike la akbar adogotoro so biti wala olu bolo uye gawa mi zaro meni adama de ka hagen darake ki ye gawa zaro ala dunde gawai afi klala sikai maklafiu imaklawo ma olu ye gawa inge tuwabukai aye gawa ye kurana ayai gawa inaje suratu taha kono aya kemene aya tani shegi ala ko wasa adama rabbahu fagawa wasa adam rabbahu fagawa ya mewa ko adama nye amma soso wa adama ngela gawai ogera tubabuka jago yala mai kle gwan blina ka adama de nga hake portula ka faso janva ka wari franyonga ka lesa ko inye kunye gawasoro ka soro ede gawai sabo ala ko sisa ko adama nya masoso adama ngela gawai maminya adama de untonyo ku ka hake gwashi ula e gawai wa eti gawai la akbar wala ima gawa soro de era de gawai sabo ala te gawai wa bi juru Israila we gawa fla e Qur'ana kono ala e gawa fako fla ke Qur'ana kono aflana fla e Qur'an suratul najm aya fla ala fununa tuguni ala kuma dala sahibukum wa ma gawa ode fla ala ko chugodi ala ko Abubakar Umar Usman sahabatu akado mogo nummi ka Mamadu dogoyali menge kangale nyugo dala ka buruja ka fofato do ona nyongansu ajje nyonga Mamadu mafli wa gawate ate la akbar
o de kuma filaya ala ko adama ya masoso adama ngela gawai ala ko mamadu mafili koyi wa mamadu te gawai jani ma min ya adama de ontonyo ku ka hake goshi wula min ga imo min koyi fiyo gonyo keme fara oka ka faso janfa ka ka faso denjugo ka faso fere ika poshi dan nofe ki fere la gawa ma ko na gana ebi faso bla o ko temene wa ka bamale ya go ni adama da onje ka bet ntanye sigidala refe ika famula o kuma na fe ede gawa sabo adama nya masoso adama ngera gawa mamadu tugula man no fe ko ye gawa ala ko mamadu mafli wa gawate ai gawate Allahu akbar siga wala aina nga siga an yarema alhamdulillah ami ala fo ka ala wali yuman don ka de Allah subhanahu wa ta'ala fe ni nyona chama ala ke oyira anna ni tuye anye malila kumantu jamiyatu ansardin tonde munumbe luka mauludu la benen kenaka wala sa ku kan ni sojanu ka farfoni ira ala kirabaka bangini kula ama de Allah subhanahu wa ta'ala fe ni nyona chama ala ke oyira anna ami awfu ka wali yuman do akanya madalla aw munutun sogolendo anna kabiri kumantu buguni nyena yanfolila akambe jian wati wara wa shukran lakum fi amanillah mami mikira fene bo fene te mamadu fene te fedinya mamadu ala kira bangena abdullahi de kira bangena amba aminata de kira bangena muhammadu ala kira bangena minum mikira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena